Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. نعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيد المحسنين محمد وإمام المتقين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbalma foli belebele ani wale nyumando we autani watina au munun sugulin banna jamanen kono jamanen koka ambayin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka okenen au bela jelenka mekalot le bisaba sam bafla ani tani kononto o bena sungalo kalot le muga ani wolon vla suma no lailatul qadri suye no ilatige suye hukumu konnana mali kono ya wajulu kena ubesigi fam bela jelenfe wala saka maw blasira nyuman siraka ani bunyani karama min be lailatul qadri su konnana ka seka nyefoli kay o hukumu konnana an karamo a Sheikh Mamadou Konate ladado nyinaya sanchamanye abe wajulu kene basigi masaterena nyama koroka feino nyina ala sonama o barain waliyara min kera wasaye ani kuna wole kase an karamo a Sheikh Mamadou Konate ma yani bara kun folo ka damine an karamo la sana kante ale jama bismillah ka fuli ni wale nyuman donta ka anyesi islamé bela jelema ali karamo be togola karangarane ala an karamo no e Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara mbe ale jor la suina ka kuma ale togola groupement de leader bela jenen togola karangarane ala ansor bela jenen togola mali islamé bela jenen togola min kene barka ma banka ya no e lailatul qadri e bisuina ambe ala fo ka ala barkada an karamo ci do anda ka fo nan sela ni kene barka ma banka ya anga ka foli lase mali islamé be togola yani anga haidara ka foli lase ambe haidara yere fu folon ka barkada ka dugo nyini afe ka tla ka dugo kai ka nyini ala fe ala e joro mun kalfala ala ka atali fangani abuyani akarama ala ko di anama ashini akene ya ala ko di anama haidara foli dan fosta la ambulo ni kene nkaya ni ya me beba fo Mamadou Konate a sababu ya haidara di ski haidara kono jeya min ke an karamo ko no Mamadou Konate ibe mali karamo ko be fara nyon ka haidara ma o nyon ke mo shi nga ame haidara fo kono jeya la ka barkada ayo alhamdulillah groupement de leader togola ni kene nkaya ambe foli ke groupement togola mali islamé be fo jeni muso ka be fo ka be barkada ka dugo ke be ni kene barka ma banka ya groupement to mun sigilendo ka ira ka fo ma kafsa maye ma kangi suli maye ma kanga mabunya ka fara kaburu ziara ka fara angalla da kuka groupement sigilembo ode siraka nere groupement président dankande kalabankoro mara togola ambe ala fo ka ala barkada ni kenen kaya ayo alhamdulillah ambe foli ke petola ka dugo kere groupement togola ni kenen kaya na baga bela jene aywa nan bora isa ambe yele ka se fo anga plafond no ye au conseil islamique ni a président baye enfa ni anga karamo no ye Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara ambe ala fo ka ala barkada kan ni soja irani kenen kaya ankramo haidara amba yini befe be ka dugo kay ni kenen kaya ale joro mina bi mal islam ya kono akabunde me foit se ka joro tani dugo ni barkate barka kono dafalen baraka ba amba yini befe be ka do fara dugo ka alaka atali fanga di anama aywa nambora isa ame dugo ke be ni kenen kaya an faso tola no ye jura dugu tunaye an kanyema no ye Amadou Konate kase am mokema no ye te Darajan Konate ulu maseka yansoro suina ka sababu ke darulay
ko nan sera an ku ka foli lase aywa aw ka foli be nin kenen kaya ka dugaw kuye ka tila ka dugaw ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ aywa an b'a fɔ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen aw kana ko ninnu lajɛ ni ɲɛ ye ten dɛ a ye baara kɛ ni hakili ye an karamɔgɔ n'o ye mahamadu kunate bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ala ye dugaw jaabi kalifa a la bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ala ye bonya qualité min d'a ma i bɛ mali karamɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan a ɲɔgɔn sɔrɔ man di o la bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ala ye sutura min d'a ma diinɛ kɔnɔ i bɛ mɔgɔ caman kɛ ɲɔgɔn kan ala m'o sutura ɲɔgɔn d'i ma mun ye nin se kunatɛ ma an b'a fɔ a ye k'o ye sirifu kanu de ye ale fa de ye sirifu kanu k'a fɔ ala ye den mun di yan ala ka cɛ b'u la min bɛ se ka sirifuw ladege ala sɔnna ka o cɛ kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ an balimakɛ ye n'o ye mahamadu kunatɛ ye ala ma da o ma ala tilala ka sirifu suraya bɔn ale yɛrɛ farikolo n'a ɲɛda kan ala sɔnna fɛnɛ o kunatɛ tilala ka kɛ sirifu kanuna ye i n'a fɔ a fa y'a kanu cogo min na ten n ye kuma dɔ f'aw ye nin kɛnɛ in kan yan n bɛ segin a kan foyi tɛ kanu bɔ dɛ ne yɛrɛ mun sigilen filɛ nin ye an fa ye sirifu kanu fo kanu kɔda sirifuw ye dugawu kɛ an kɔrɔkɛ ye ko a bɛ min dɔn a tɛ min dɔn ko ala k'a bɛɛ nɔgɔya a ye an kɔrɔkɛ balolen b'an bolo bi mɔgɔ min bɛ kɛnɛ in kan yan n'o y'an kɔrɔkɛ ye a bɛ se mɔgɔ waga yirika de la n'i ye diɲɛ kan o kan fɔ an kɔrɔkɛ in b'o kan fɔ kan min sɛbɛla kan min ma sɛbɛ ka daminɛ anglais la espagnol diɲɛ kan bɛɛ a b'a mɛn ka tila k'a fɔ mɛ a ma si kalan wallahi sirifuw ka dugawu de y'o se an yɛrɛ kɔrɔkɛ ma a balolen b'an bolo bi a bɛ san 80 ni dɔɔnin de la kunatɛ b'an bolo yan ni ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ san 100 yirika caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'a ye mɛ an b'a dɔn a b'o sɔrɔ puisque mun na ala kira ye kuma dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ sinji tugun k'i bɛ si jan sɔrɔ ko ala bɛ dɔ fara i si kan ni sinji tugun tɛ fila ye an y'o kelen kɔni ye an balimakɛ la puisque an ni cɛ o cɛ jɛra ni dugawu t'i kɔ ni barika t'i kɔ n'i tɛ sinji tugula ye an ka jɛ bɛ tiɲɛ an b'i bila mɛ ka bi don min an ni mahamadu konatɛ bi jɛ an y'a minɛ a tɛgɛ nunkuni de la k'a minɛ dɔɔni dɔɔni k'a minɛ dɔɔni dɔɔni bi fo an y'an tɛgɛ fila fara ɲɔgɔn kan k'an bolo fila faaro ka an jɔ n'a ye mun y'o s'a ma barika ani sirifu kanu an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala ka garisɛgɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma si jan caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'a ye an balimakɛ dɔ y'an sɔrɔ yan k'a fɔ ale ye layiru ta a yɛrɛ kan k'a fɔ kunatɛ n'a balima ka kanu kama ala ka fɛn dɔw nɔgɔya a ye sisan ci y'an sɔrɔ yan k'a fɔ alihamudulilayi ala sɔnna k'o nɔgɔya ale ye ale y'o fɛn sɔrɔ o b'ale bolo a nana ka na o bonya fɔ an ye ko an k'o lase nin kɛnɛ in kan yan alihamudulilayi dugawu ɲini dɔ bɛ kan tɛ yɛrɛ bolo nin kɛnɛ in kan yan ala ni ne ni kunatɛ ka jɛ sababu la o don dɔ taara bonya kɛ ne yɛrɛ n ka so ka taa mobili kura di yan ko n k'a di n muso ma an b'o dugawu ɲini nin kɛnɛ in kan yan bɛɛ ka dugawu kɛ ala k'an kisi mobili in baasi ma ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ ye an bɛ kuma surunya nin yɔrɔ in na yan hakɛto b'a kan sɔli ala muhamadi wasalim o tɛmɛnen kɔfɛ P6 Media o denmisɛnnin minnu bɛ ɲamakɔrɔ olu ye jɔnjɔnba ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ a Sheikh Mamadu Konate ma k'a fo ka wale ɲuman dɔnna sira la a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a silamɛya diinɛ ale laseli la an y'a ye tugun arajo sow la n'a sera sunkalow ma mɔgɔ caman bɛ wajuliw kɛ nka i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ k'u yɛrɛ taw fɔ ɲinɛ kelen don ala ta kɔ nka an y'a sɔrɔ Konate mago bɛ ala la ale bɛ ka ala ta fɔ mɔgɔw ye an y'a ye k'a fɔ ni san 15 laban in kɔnɔ mɔgɔ min bɛ yen ni a ka cɛsiri bonyana ala ko la kosɛbɛ ɲamakɔrɔkaw an bɛ se k'a fɔ commune 6 kɔnɔ yan an bɛ kuma ni o ye nka an bɛ kuma ka kuma ni maliyɛn denw ani afirikɛnw ye min bɛ ka an bɔ fili la o de ye Elhaji Mamadu Konate a tilala ka kanu dɔ yira bɛɛ lajɛlen na ka cɛba dɔ valeur jira n'o de ye a Sheikh Seydi Usman Sherif Madan Haidara ye ale kɛra o kanubaga ye o kama an ye ni jɔnjɔn in labɛn jɔnjɔn ti dɔwɛrɛ ci wara de don ani médaille dɔ médaille min k'a yira k'a fɔ Mamadu Konate ale de ye wajulikɛla ye le prêcheur de la décennie san 10 an bɛ se k'o fɔ mɛ an ko san 15 laban in wajulikɛla min wajulikɛla denmisɛnninw cɛla an bɛ min ta k'a kɛ ale de kɛra u bɛɛ lajɛlen ka acteur ye min bɛ ka ala ka kuma fɔ ani ka kira ko kuma fɔ mɔgɔw ye ka musow kɛ cɛbonya musow ye ka denmisɛnninw kɛ dugadenw ye ka tila ka sigida in kanu yira k'u ka dugu kanu yira ka maliyɛn bɛɛ wele ka diɲɛ bɛɛ wele ko faso kanu ye limaniya ye bɛɛ k'i faso kanu bɛɛ k'i balimaw kanu bɛɛ ka k'i balimaw fɛ bɛɛ ka k'i karamɔgɔ fɛ a y'o yira an n'a karamɔgɔ bonyani ye n'o de ye Sheikh Jawara ye an bɛ Sheikh Jawara an b'a fɔ yan a fana ye kalanden lamɔ ka kalanden di diɲɛ ma
min fana diɲɛ bɔ fili la ka diɲɛ bila yelen na an b'a fɔ mamadu konate k'a konate anw se tɛ dɔwɛrɛ ye an se ye nin trophée ye nin ka kɛ seereya ye an ni ale cɛ lahara don k'a fɔ anw ka se ma se ka kɛ nafolo ye ka d'a ma nka anw ye nin d'a ma nin ti a ka baara sara ye nin ka dɔgɔ konate la maliyɛnw anw minnu bɛ yan bi konate ni fɛn ka kan min ka bon ni trophée ye. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a Sheikh Mamadu Konate ale sɔrɔla ka na wajulu ta a ye laseli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيوة ولسا أمبدو أسنسلي كفني الله تعالى تقبل كماي أنا نصلي لك على كرك صلى الله عليه وسلم Akilila an bɛ le 31 5e mois 2019 la an bɛ ɲɔgɔn bolo su in na Ɲamakɔrɔ masatɛrɛn kan sababu min ye an se yan sababu dogolen tɛ o de ye latigɛ su sunkalo tile 27 o su de don o la an b'a ɲini Ala fɛ ni su in bonya min b'a la ani dugawu jaabi min bi a la ani barika min b'a la ya Rabbi Ala k'a di an ka jamana ma maa o maa sen bɔra a kɔnɔkɔrɔ ka na an ka nin ko in bonya i ni hami min nana ya Rabbi Ala kana i n'a segin an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye a n'a ka gouvernement bɛɛ jamana in Ala k'a ɲɛ u bolo k'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in bonya kama an ka jamana Ala k'a kanu don jamanadenw na an bɛ dugawu kɛ dɔnnibagaw ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye sunkalo tile 27 su kaloko la ɲagami caman bi kaloko kumaw la dɔw yɛrɛ y'a daminɛ dimanche dɔw y'a daminɛ ntɛnɛn dɔw yɛrɛ y'a kɛ tarata mɛ n bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn min ti yɛlɛma fiyewu kalo jati la min ti yɛlɛma fiyewu o de ye kalo tile 20 su kalo bi bɔ ka kɛ ni 0 heure pile de a y'o jati bɔ min ti yɛlɛma fiyewu kalo tile 20 su 0 heure pile kalo bi bɔ o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye an ka jamana Ala k'a basigi an ka jamana Ala ka hɛrɛ k'a ye hami bi maa o maa la min ni Ala ta bi bɛn ya Rabbi Ala ka hami nɔgɔya Musa i ɲɛ bɛ yelenw cogoya la Ala y'o layidu di a ti yɛlɛma in tansurullaha yansurukum n'a ye Ala dɛmɛ Ala b'aw dɛmɛ an ka jati la
nin kɛnɛ in kan an kun bi wajuli kɛ lumière ko dekun kun b'an sɔrɔ kosɛbɛ mais an balimamuso dɔ ale de ye lumière ninnu ɲini k'a di an ma fi sabilila a y'a bɔ nafolo min na yarabi ala ka barika don a la an bɛ pojɔn minnu fana ka nin ye hakili la an kun bɛ ninnu fana sigandi an b'a wari sara mais denmisɛnnin minnu bɛ an senkɔrɔ baara la Mohamed ni a jɛɲɔgɔnw fo ka taa se fitinin ma olu de y'a lajɛ sani mɔgɔw k'an dɛmɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ olu de ye 20 ni 5 fara ɲɔgɔn kan fɔ ala sɔnna bi an sigilen don an yɛrɛ ka podium sanfɛ sigani timin na mana ni ye ala dɛmɛ siga t'a la ala b'i dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sago d'an ma komi sango dɔɔni b'a la nka an b'a fɔ ala ye a k'an kɔnɔ dɔɔni a k'an kɔnɔ dɔɔni ni ala sɔnna n'a ye an kɔnɔ bonya min bi su in na ani karama min b'a la ala a to an ka dɔ f'i ka jɔnw ye n'u taara so u k'i deli n'a ye ala sɔnna o na an bɛ taga ɲini alahu ta'ala fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma ibilisa ko don yarabi ala ka don an na cɛ na n'an bɔra yen an bɛ sinsin ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'o ala de b'a laban jamanadenw ye basumalatu min wurudi a ka ca 1,50,000,000 ye cɛ fara muso kan kabini sunkalo jɔra radio liberté la n'an ko jamana in sigilen bɛ barika de kan jamana in sigilen bɛ dugawu jaabi de kan a bɛ ala deli kan an ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka basumalatu wurudi kabini sunkalo daminɛna fo ka taa se bi ma u b'a la k'a kɛ a barika ala k'a don jamana na an y'a layidu di ka fɔ ni ala sɔnna a dugawu an bɛna di aw ma fi sabilila an balimakɛ daf Alasani daf ale de ye an ka sunkalo su caman sara parce que n b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye radio so caman kun bɛ taa ne fɛ yen u b'a fɔ Konate an ye heure d'i ma n b'a fɔ i ni baraji u tagatɔ ko ka avance di n ko avance jumɛn ne ti wusulan feere nasi tɛ ne bolo ka feere ni n kumani ka radio la a b'i lamɛn ala y'o kɛ ni n bɔra aran bi jɔ kasɛti nɔfɛ ne de kan ka sara ne man ka radio sara ni fɛn bɛ n bolo n bɛ se ka min publicité kɛ n b'a fɔ nin bɛ n bolo kumana mɔgɔw bɛ n'o san mais o ti ne bolo ale de y'an ka sunkalo su tila bɛɛ sara ale de ye basumalatu in a ko n bɛna min di mɔgɔw ma ko n k'a to yen k'ale de b'a photocopie k'a di mɔgɔw ma a bɛ dugawu k'a ye an bɛ tila k'a ɲini aw fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a sɔrɔ i ka hɛrɛ bɛ min na kosɛbɛ a photocopie ka di mɔgɔw ma i ka hɛrɛ b'o de la kosɛbɛ fɛn min don barika de don n'a b'i ka so kɔnɔ barika bɛ don yen bisimilahi rahmani rahim de don jibirila ye jigi ko 1,224 de kɛ alakira kan a jigi o jigi a b'a fɔ bisimilahi arrahmani rahim mana barika min bɛ basumalatu la n'i y'a sɔrɔ k'a bila i ka so komi bɛɛ t'a sɔrɔ nka ni min y'a sɔrɔ o k'a kɛ ala kama k'a caya ka dɔ di mɔgɔw ma ala kama yarabi ala ka barika don o la ale min ye a caman di an ma
an b'a ɲini ala fɛ a y'a bɔ nafolo min na ya rabbi ala ka barika don la na والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini alahu taala fɛ ala ka jidi cidenw ɲɛma kan muhamadu ko don an balimakɛ min tubira sisan kerecɛnkɛ ko an ka tɔgɔ da la silamɛ tɔgɔ tɛ yen o ayi ayi n t'a kurukuru silamɛ tɔgɔ tɛ yen arabu tɔgɔ de bɛ yen mɛ silamɛya tɔgɔ o tɛ yen n'a bɛ nana ye kɛ n'a bɛ nana ye n'i ko abubakar o kɔrɔ ye ko npogotiginin fa npogo yɛrɛ dɔ fa ye ne ye npogotigi dɔ fa ye ne ye o abubakar ye npogotigi fa de ye yakuba ye kɔsa ye filani fila bangera min nana kɔsa fɛ o tɔgɔ de ko yakuba kɔsa yusufu tɔgɔ ye ko o kɔrɔ ye ko hɔrɔn o tuma e bɛna silamɛ tɔgɔ kɛ mun ye k'a tɔgɔ ye François François jogo yɛlɛma ani tɔgɔ yɛlɛma kelen tɛ u y'an tɔrɔ bɛ nin cogo la ni min tɔgɔ ye ko kɛlɛtigi walima min tɔgɔ ye jotigi u bɛ n dɛnɛ walima waraba u bɛ tarata ko ka silamɛ tɔgɔ k'a la n'a ka di ye den tɔgɔ da ko sabara nafa min bɛ sabara la n'o kɛra i den na i sen bɛ nɔgɔ de aha kumana ne t'i tɔgɔ yɛlɛma dɔn a la n bɛ jogo yɛlɛma de dɔn hali minnu tɔgɔ ye ko Pierre ni Pierre tɛ bigirɛti la a bɛ minɛ de kumana nafa dɔ b'a la ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ nin kɛnɛ in tagamasere minnu jira n na kɛnɛ in dogo jaabi la an y'a ye maa kelen ka tuubi dɔrɔn k'a ɲɛsin ala ma danfɛn t'a baraji dɔn ale bɛ yɔrɔ min na sisan a ye jurumi fɛn o fɛn kɛ ala y'a bɛɛ jɔsi sisan dɔrɔn n'a ko n k'o dɔrɔn ala bɛ sɔn kumana an bɛ dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ an ka jamana ye jamanadenw kamana gannen don a kɛ ɲɛ ti maa si kɔnɔ nka an y'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a basigi na a ko an ka bi walanda bi tɛmɛ leilatul kadiri fɛ n'o ye latigɛ su ye na alahu taala ko ala min ka bon n'a ka se kɔrɔtalen don ko an ye kuranɛ jigi leilatul kadiri la na muhamadu min n'i dɔnniya mun ye leilatul kadiri ye ko leilatul kadiri k'a su kelen hɛrɛ ka bon ni kalo 1000 ye a don mɛlɛkɛw bɛ jigi jibirila b'a la u bɛ jigi ni ala ka jɛ ye k'a ta tile binni ma fo ka se fajiri ma u b'u tɛgɛ don kira mandenw bolo ka taa ni mɛlɛkɛ tɛgɛ donna min tɛgɛ o tɛ jahanama ye bilen ayi a bɛ don an tɛgɛ o leilatul kadiri kuma caman bɛ fɔ a la mɛ a su dolow ti caya kosɛbɛ hali n'an ye yelen bɛɛ faga dibiba ti kɛ a su adamaden bɛɛ bi nisɔndiya hali kafiri min bangera a su o den ti sa kafiriya la dɔw ko sunkalo su fɔlɔ don dɔw ko 21 don dɔw ko 25 don dɔw ko 27 don mɛ ne yɛrɛ bɛ min kan 27 munna ala ye sura min jigi leilatul kadiri kan
Laylatul Qadri fɔra sura in kɔnɔ siɲɛ joli? Siɲɛ 3. Bon Laylatul Qadri n'i ye a alphabet jateminɛ Laylatul Qadri a bi bɛn harifu 9 de ma, alphabet 9. Ɔ 9 sigiyɔrɔma 3 o ye joli ye? 27. Mana su in na don. Su in na n'i ye dɔrɔmɛ 1 di mɔgɔ ma su in na a bi sɛbɛn k'i ye san 80 ani san 3 ani kalo 4 Ala b'a fɔ ko i y'o kɛ don o don i bi dɔrɔmɛ 1 ni mɔgɔw la. N'i ye jogo 2 kɛ a bi ten. N'i jɔra golo la k'a fɔ Ala ne bi hami furuko la, Ala ne bi hami denko la, Ala ngala na ma jɔyɔrɔ sɔrɔ, Ala bana bi ne na ma fura sɔrɔ a la. Kumana n'i ye Ala deli a bɛ komi i ye san 80 ni san 3 i b'a la k'o fɔ Ala ye. Musa Ala ko tɛ hali n'i jɔra e dala heure 1 ka fɛn dɔ ɲini fɛ na b'i bolo i b'a kɛ. Surtout Ala san 80 ani san 3 ni kalo damadɔ. Mana su in na a y'aw cɛsiri bonisi donw bɛ yen ɔnkɛ hali réseautigiw bɛ to k'a kɛ o n'i ye crédit 200 ta don dɔw o b'a caya o tɛ wa mana Ala ka bonisi belebele dɔ bi don mun ye kabako ye Kurana jigira su in na de mais n'a fɔra ko Kurana jigira a ti komi Kurana gulonlen kun don sani dugu cɛ ko a nana bi dugu ma tali o ko tɛ Jibrila kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na k'a di Alakira ma a dara ye su in na Jibrila ka sɔrɔ k'a tila Alakira Mamadu la san 20 ni damadɔ kɔnɔ o kuma na ni Ala sɔnna an k'o kɛnɛ sɔrɔ hami min banna an b'a jira Ala la an ka jamana Ala k'a basigi na ni hadisa yi minɛna Abbasu den ma Ala ka jɛ b'u ma na ko a minɛna Alakira Muhamadu la kisi nɛɛmɛ b'a ma ko ni mɔgɔ min ye joko 2 kɛ su in na i bi Fatiha kala shara Qul huwa Allahu ahad ka taa bila laban na i b'o kala siɲɛ 7 na n'i ye salamu bila i b'a fɔ astaghfirullah wa atubu ilayhi n bi Ala yafa deli ka tubi ka taa Ala ma n bi Ala yafa deli ka tubi ka taa Ala ma n'i ti arabukan mɛn a fɔ bamanankan na Ala b'i k'a bɛɛ mɛn n y'o f'i ye kana ban i yɛrɛ la u b'a fɔ arabukan ka fisa k'a bɛɛ ye ne ma sɔn i bi kan min mɛn o de ka fisa k'a bɛɛ ye a ko n'i ye nin jogo 2 kɛ ka kuluwalaw kalan ta salamu bilalen kɔfɛ astaghfirullah Ala i bi yafa ma wa atubu ilayhi n bi tubi ka taa Ala ma ko n'i y'o fɔ siɲɛ 70 bi su in na fo ka taa se sini ma ko i ci bɔ i nɔ na fiyewu ko fɔ Ala ka yafa i ma e dama tɛ dɛ an ko bi su in na an ka mɔgɔ minnu fatura o niw bi yaala ka dɛmɛ de ɲini ala i b'a sɔrɔ dɔ fatura baraji 20 b'a ni alijinɛ cɛ ni lahara jɔ sera k'a sɔrɔ baraji 20 yi ma dafa a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ o kumana o bɛ yaala i nɔfɛ karisa su in na bonya kama hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 2 o saraka ne u bɛ jogo 2 kɛ u bɛ Kurana kala
nka n'i ye nin kɛ ka ban i fa ka hakɛ min b'i kan ani ba ka hakɛ min b'i kan o bi bi ala bi yafa i ma a bi yafa u ma naam ويبعث الله تعالى الملائكة إلى الجنان ala bi mɛlɛkɛw ci o yɔrɔ bɛɛ mɛlɛkɛ gurupu dɔ ala b'a fɔ ko a ye taa alijinɛ kɔnɔ naam يغرسون له الأشجار ويبنون القصور o bɛ alijinɛ dagabana etaziw jɔ i ye a n'a jiriso dumanbaw naam ويجرون الأنهار له o bɛ kɔjiw boli ka tɛmɛ alijinɛ jukɔrɔ naam ولا يخرج من الدنيا حتى يرى كذلك i ti bɔ diɲɛ na fiyewu a tan kɛ i ye nin baara kɛ ala ti sɔn e ka bɔ diɲɛ na fiyewu fo k'i sigiyɔrɔ jira i la alijinɛ kɔnɔ naam ومن صلى 4 ركعات في ليلة القدر بفاتحة الكتاب ni mɔgɔ min ye jogo 4 kɛ lailatul kadiri la naam بفاتحة الكتاب i bɛ fatiha kala سورة التكاثر مرة ani alhaakumu takasuru i b'o kala siɲɛ 1 وسورة الإخلاص 3 مرات ka qul huwa allahu kala siɲɛ 3 naam هون الله عليه سكرات الموت ala b'i nimine nɔgɔya i ma n'i y'a kɛ su in na ala b'i nimine nɔgɔya n'i ma su in na sɔrɔ i jija sini tile kana bi n'i m'a kɛ ala b'i nimine nɔgɔya yarabi ala k'an taw nɔgɔya na ورفع عنه عذاب القبر ala b'i kaburu jangata wuli ka bɔ i kan na وآتاه الله ألف كسر في الجنة ala b'i etazi caman d'i ma alijinɛ kɔnɔ o se bɛ ala ye na وروي عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أيضا a ko a minɛna alakira muhamadu la kisi nɛmɛ b'a ma na ينزل في ليلة القدر 4 ألوية alakira ko lailatul kadiri ko ala bɛ darapo 4 jigi ja su in na ka bon darapo 4 a bɛ komi fɔlɔ ni jamana président bɛ taa dugu dɔw la jiriju kun bɛ pɛntiri n'a y'a sɔrɔ jamana faama bɛna kɛnɛ in kan i bɛ taa sɔrɔ darapo bɛ siri siri ka na nin ye mun darapo ye président b'a fɛ ka na yan bon o bɛ faama bonya de ko fɔ donc su in na bonya kosɔn ala bɛ darapo 4 jigi o jiginna ka ban o o darapo 4 jiginna ka ban na الأول a darapo fɔlɔ لواء الحمد a bɛ fɔ o de ma ko liwaul hamd tando darapo na بين السماء والأرض o bɛ gulo sani dugu cɛ a bɛ fɔ o ma ko liwaul hamdu musa alhamdulillahi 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 alhamdulillah n'i sera ka siɲɛ 100 ani 11 wali a ka ca o ye n'i sera k'o kɛ su in na walima sini lahara don n'an sera yen a kɛɲɛ ti maa si kɔnɔ ni ala tɛ e mɔsɔlen bɛ to mɔgɔw cɛla e jigi tigɛra k'i bɛ taa janɛmɛ na mɛlɛkɛw bɛ sin ka e ta ka bɔ mɔgɔw cɛla i b'a fɔ n ye mun kɛ o b'a fɔ fɛn tɛ k'i la taa don alijinɛ na a b'a fɔ n y'o sɔrɔ cogo di ala b'a fɔ lailatul kadiri don su e ka alhamdulilayi fɔ cayara o mana i ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye parce que olu m'a fɔ a bɛ faamu wa i janto o la kana to su in na ka tɛmɛ i kan lailatul kadiri dama tɛ dɛ ala yɛrɛ y'i kali la in shakartum la azidannakum n'a ye n barika da n bɛ dɔ fara hɛrɛ kan i janto o la dɛ na الثاني لواء الرحمة a darapo 2 o ye liwaul rahmati hinɛ darapo فوق الكعبة o bɛ bila ale kaba kunna o bɛ yen sa o bisimilahi arahmani arahimi bisimilahi arahmani arahimi i jija su in na
musa siɲɛ 119 minnu bɛ moriya la minnu bɛ moriya kɛ a y'aw jija a k'a sɛbɛn su in na walima sini siɲɛ 119 i k'o nasi bila ye n'i y'o nasi bila ye saa yɛrɛ tɔ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ ni maa o maa nan'i fɛ ko min nin fɛn nɔfɛ n'i ye nasi sɛbɛn ka d'o ma lailatul kadiri do ta yen barika b'o la o ji dɔɔnin toni a la nka fɛn bɛ bonya sɔrɔ ni fɛn ye dɛ ala ka limaniya d'a ma na a sabanan n'o ye darapo mun bɛ jigin su in na jurumi yafa darapo o bɛ jigin su in na na على كبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم nge o bɛ taa bila kira kaburu kunna de o de la minnu bɛ astaghfirullahi wurudi su in na astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi i jija i ka siɲɛ 70 sɔrɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn e bɛ taa jira ala kira la drapeau bɛ kira kunna ye e bɛ taa jira Muhamadu la mɛlɛkɛw b'a fɔ ala Muhamadu nin filɛ nin ye n'i ma don nin ni ala cɛ a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ kira b'i lajɛ a b'a fɔ i sera yan ka ban nin y'a nɔgɔyalen nka hali ni dutigi ye jɔ ci a den bolo ni den bolila ka taa mɔkɛ fɛ yen mɔkɛ b'a fɔ i sigi dɛ foyi t'i la fɛn b'a la wa ni mɔden tora mɔkɛ kɔfɛ a bɛna e n'i ka dimi sigilen sɔrɔ ko fa b'i la wa a to yen dɛ i b'a fɔ buwa n y'a to yen o y'i da de ye o o tumana n'i sɛmɛna Muhamadu la Muhamadu bɛ don i ni ala cɛ a y'a janto o la na a naaninan liwa'ul karamati o ye bonya darapo o bɛ jigin na kira yɛlɛtɔ ka taa sanfɛ a y'i sen da kabakuru min kan ni a sɔrɔla ka yɛlɛ a kabakuru bi Baitul Maqdis kɛrɛfɛ hali sisan liwa'ul karama o darapo bɛ taa turu ye Musa ja yɔrɔ ka fisa yɔrɔ ye munna a ma turu e fɛ yen a turula yɔrɔ mun na a y'u sɛgɛrɛ o darapo naani de bɛ jigin su in na a darapo kelen o kelen ala ye mɛlɛkɛ 70,000 bila olu de bɛ jigin n'a ye darapo kelen o kelen mɛlɛkɛ 70,000 su in na ka bon na a sɛbɛn bɛ darapo in kelen kelen bɛɛ kan ma wɛrɛ si tɛ yen ala kelen kɔ Muhamadu y'a ka ciden ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah o de sɛbɛnlen don darapo naani ninnu kan na a minɛna ala kira Muhamadu la kisi nɛmɛ ba ma na a ko ni mɔgɔ min ko lailatul kadiri la ma wɛrɛ si tɛ ala kelen kɔ Muhamadu y'a ka ciden ye na n'i y'a fɔ siɲɛ 3 fɔ ko kelen ala bɛ yafa i ma na fɔ ko kelen ala b'i kisi ka bɔ diɲɛ balaw ma a bɛ tila k'i kisi ka bɔ jahanɛmɛ tasuma ma na fɔ ko kelen dɔ in ala b'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bila yen i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'o ye e y'a faamu wa o ye su in na ye na a bɛ fɔ siɲɛ 4 de tumana a 4nan e ka diɲɛ hami ani lahara hami ala b'o nɔgɔya Musa nin man gɛlɛn dɛ la ilaha illallah
muhammadu rasulullah سليم naam وفي الحديث قال رسول صلى الله عليه وسلم ala kira muhammadu ko kisi nɛmɛ b'a ma سليم من قرأ سورة القدر 7 مرات ko ni mɔgɔ min ye inna anzalnahu اه fi laylatil qadri والله ko n'i y'a kala Tiɲɛ. siɲɛ 7 su in na Ah. walima sini والله naam بعد صلاة العشاء a ka kɛ safu kɔfɛ وجه o ye sani fajiri ka se والله naam عافاه الله من كل بلاء ودعا له 70,000 ملك بالجنة ko ala b'i kisi اها balawu ma سكاي كيف maliyɛn man ka ɲinɛ nin kɔ dɛ اي ha ala b'i kisi yarabi ala man kisira امين naam ومن قرأها يوم الجمعة قبل صلاة الجمعة 3 مرات o tɛ lailatul kadiri ko ye bilen ها n'i ye a kala jumadonya fɛ وجه i taara misiri kɔnɔ sani alimami ka juma kutuba kala inna anzalnahu fi laylatil kadri n'i y'a kala siɲɛ 3 sani juma ka jigi naam كتب الله له من الحسنات بعدد من صلى الجمعة في ذلك اليوم mɔgɔ hakɛ min ye juma seli سكاي olu ka ɲuman hakɛ ala b'o baraji sɛbɛn i kunna والله سكاي musa i jandonna والله su in na ka bon وجه su in na ye latigɛ su ye ni ala ye tanbɔn kɛ min kan كيف o de bi kɛ وجه an ka gouvernement bi cogo min na ها ala ta bi ten والله minisiri dɔ bɛ yen اه o bilalen bɛ sɛnɛkɛ ko kunna والله minisiri dɔ bɛ yen وجه o bilalen bɛ kɛnɛya ko kunna سكات الله minisiri dɔ bɛ yen o bilalen bɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔya la bɔn ala ye mɛlikɛw tila ten jibirila ta ye balawu ye سكاي dugukolo yɛrɛyɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na sanpɛrɛ bɛ jigin ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ min o la tile bɛ jibirila bolo وجه sanji minnu bɛ jigin اه o bɛ mikayilu bolo سكاي الله اكبر taa nin faga ni misi faga ni so in faga adamaden faga o bɛ mɛlɛkɛ limawutu bolo سكات الله بلي e y'a faamu sa wa وجه bɔn o tuma na ni ala ye mɛlikɛw ci ten اه taa nin dugu in na e ka taa nin sɛbɛn e ka taa nin jamana in na e ka taa nin quartier in na mɛlikɛw bi o dossiers fara fara ɲɔgɔn kan اه u b'a sɛbɛn sungaloma kɔnɔ min tɛmɛna اه o tile 15 su والله tuma na u b'a sɛbɛn nin bi sa ɲinɛ سكاي الله اكبر nin ka baara bi tiɲɛ كيف fa bi don nin na اه nin furu bi sa اه nin bi furu sɔrɔ والله nin bi bana كيف nin bi kɛ fantan ye اه nin bi jɔyɔrɔ kura sɔrɔ والله nin papiyew de bi fara fara ɲɔgɔn kan اه mɛlɛkɛw de bi taa di setigi ma su in na سكاي كيف aa ni ala ye tanbɔ kɛ min kan اه aa o ye yɛlɛmabali ye dɛrɛ سكاي كيف o ti ala dama ye o والله tribunali la ni juge ye bere ni kɔngɔ o ko bi kɛ dɛ ما نقول a a bɛ jugement na juge y'a ka maratoni gosi o mana gosi ni min ko nin o kɛra والله سكاي e y'a faamu wa وجه bɔn papiyew bi di ala ma اه a sɛbɛnnen don اه ko dɔ ka baara bi tiɲɛ sɛfu de kun don والله a y'a ka baara tiɲɛ وجه o dossiers bi taa di ala ma اها sisan mɛlɛkɛw bi tila k'a ye والله o tigi ka baara ma tiɲɛ سكاي u b'a fɔ ala ma ko a kɛra cogo di اه kariba komi yan fɛ an nana ni dossier ye ko a ka baara ka tiɲɛ mɛ munna baara ma tiɲɛ dɔ farala jɔyɔrɔ kan سكاي cogo di الله اكبر ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye اه aw ka nin dossier sɛbɛnnen kɔfɛ اه ko a ka baara bi tiɲɛ والله muso cɛsɛbagatɔ dɔ tun b'a ka quartier la سكاي yatimɛdenw b'o bolo والله balo tɛ yen اه a filɛ ka malobɔrɛ dɔ san والله k'i dogo ka taa di o ma o kɛra ni ala ye
kumana aw kun ko a ka baara bi cɛ n t'a cɛ bilen n ye dɔ fara a jɔyɔrɔ kan o de bɛ kɛ su in na o la a ye su in na bonya ni yafa ɲɔgɔnma ye datigɛ ɲɔgɔnna bi ni min cɛ a fɔ su in na bonya kama n y'a ban min sɛbɛnlen b'i kun na o bɛ jɔsi. nin sanga ina an karamɔgɔ a shekna jawara ale nana ka na bonyamasegin foli la ɲumankɔrɔ ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ye u ka nin wale ɲuman dɔ min n'u y'a ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ a shek mamadu konate ma. an nisɔndiyara an wasara an ye kunnawoloba sɔrɔ bi tuguni pisisi denmisɛnninw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn baara belebele la ka di sheikhu muhamadu konate ma aw ye ko dɔ de kɛ ko min ni aw yɛrɛ tɛ hali a si dɔn anw bɛ balo la anw ma sa bilahi n'o bonya dira anw ɲɛna o ka kan ka anw fa ne ye bolo min kɛ sisan ka trophée minɛ k'a di sheikh konate ma ne bolo ma trophée di a Seyid Usman Sherif Madana Haidara o de ye trophée di Muhamadu Konate ma su in na ne nana ale de jɔyɔrɔ fa bi san o san ni nana kɛnɛ kɔnɔ n bɛ na ale ka bonya a n'a ka karama de ye mais nin trophée nin tɛ Konate ta ye nin trophée nin ye Masigi ta ye nin trophée nin ye Banikɔ ta ye nin trophée nin ye Doyila ta ye nin trophée nin ye Juladugu Tona ta ye nin trophée nin ye Konatela bɛɛ ta ye nin trophée nin ye gouvernement ta ye nin trophée nin ye groupement ta ye nin trophée nin ye Ansardine ta ye nin trophée nin ye Haut Conseil islamique ta ye nin trophée nin ye Limama ta ye an b'a fɔ a ɲɛna a k'a cɛsiri hali bi nin dikun de ye a bɛ baara min na baara ɲuman don a k'a cɛsiri. an karamɔgɔ nana ka na ɲamakɔrɔ ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fo ni nisɔndiya foli ye ni wale ɲuman dɔn foli ye ka tila ka duwawu kɛ. نسألك بحروف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بابتداء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإمداد بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإحاطة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أن تدخلنا وتدخل أستاذاتنا وأستاذات أستاذاتنا ومشايخنا وأنصارنا وأنصار أنصارنا في كنفها وتمدنا من مددها وترزقنا بحقها إلهنا ألقي إلينا مفتاح الإذن الذي هو كافر المعارف حتى ننتك في كل بداية باسمك البديع الباقي البار البارئ الباسط الباطن الذي افتتحت به كل ركيم مسور وأنت بلا هو فأنت بديع كل شيء وبارئه لك الحمد يا بار على كل بداية ولك الشكر يا باقي على كل نهاية أنت البائس لكل خير باطن البواطن بالغ آيات أمور كلها باسط أرزاق العالمين اللهم بارك علينا في الأولين وبارك علينا في الآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إنه لك وبك ومنك وإليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم هو بسم الله الرحمن الرحيم أن تفرج همومنا وتكشف همومنا أن تفرج همومنا وتكشف همومنا أن تفرج همومنا وتكشف همومنا وتستر عيوبنا وتهلك أعداءنا وتوصلنا إلى مرادنا في الدنيا والآخرة وتدفع عنا جميع شر الخلائق اللهم
إنا نسألك بك اسمك العظيم الأعظم الله نسألك أن تؤتينا بك ليلة القدر وبك اسمك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم يا الله أن تقضي حاجاتنا ببركة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك اللهم كرامة شاملة ومحبة وجاها في بلدنا وقبيلتنا وإقليمنا وتلفى عنا شر جميع الخلائق بك اسمك الرحمن نسألك أن تؤتينا رزقا واسعا كثيرا حلالا طيبا مباركا وبحق ميم الرحيم يا الله استرنا بسترك الجميل ونسألك أن تفضل علينا بغلبة ونصرة ومعينة على أعدائنا اللهم وبحق ليلة القدر افتح لنا أبواب رحمتك. an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma ɲamakɔrɔ masatɛrɛ na an karamɔgɔ ashek mamadu konate ale ka wajulu kɛnɛ min bɛ sigi yen sango sa leilatul qadri su hukumu kɔnɔna na o de kun ye nin ye min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn mɛ kalo tile 30 ma san 2019 an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na duwawu minnu kɛra ala k'u minɛ jamana ala ka basigi ani bɛn ni kelenya ala ka sabata kɔnɔ wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba